Bismillahi malati ka don kibaru kɛnɛ kan bi kibara min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Segu sira la a yirala ka fɔ ko banbagati wale dɔ taara ka ɲɛsin taamala dɔ ayiwa kibara minnu sera ma olu y'a yirana ka fɔ ko tarata don juillet kalo tile 21 kɔnɔna la ko nin kɛra Segu sira la kɛrɛnkɛrɛnnenya Kɔnɔbugu fanfɛla la ko nin ye banbagati dɔw ye ko u bɛ taa ma 8 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na olu de ye taama mobili 2 kɔni bɛ yen nɔ olu ye banbagati wale ta ka ɲɛsin o ma ko nin makofɔlen ninnu kɔni ye mugu de ci nin taama mobili ninnu na o kɛlen nɔ nin taama mobili ninnu kɔni jɔlen u donna maa bɛ nin taama mobili 2 in kɔnɔ ka u bolola nafolo ani fɛn fɛn kɔni b'u bolo k'u minɛ o la ayiwa an b'a yirala ka fɔ yanni mobili in kɔni ka jɔ mobili in kɔni ye kasara kɔni kɛ maa caman kɔni bɛ yen nɔ olu joginna ayiwa min yɛrɛ nin taama mobili 2 in ye a yirala ka fɔ ko kelen kɔni bɛ yen nɔ o sofɛrikɛ kɔni bɔnɛra a nin na ayiwa an bɛ wagati min na ko bi maa minnu ye ni banbagati wale kɛ olu kɔni ma se k'a dɔn sabula ni makofɔlen ninnu kɔni bolila jɛni finitigiw kɔni ka na nka maa minnu kɔni joginna ni banbagati wale fɛ ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni taara dɔgɔtɔrɔso la ayiwa hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na sabula maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni banbagati wale kɔni kɛra u ɲɛna u y'a yira k'a fɔ ko ni banbagatikɛla ninnu kɔni u kunda Segu kɔni de kan ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ minisiriso min sigilen bɛ diinɛ koɲɛw kunna olu y'a yira k'a fɔ min ye Zulhijja ye ko a kalo kɔni jɔra ni an b'a fɔ ko seliba kalo ayiwa kunnafoni min bɔra o y'a yira k'a fɔ an ye kunun tarata don min ye juillet kalo tile 21 ye ko ni ala sɔnna ma bi n'o ye juillet kalo tile 22 ye ko o bɛ bɛn seliba kalo tile fɔlɔ ma ayiwa o de kun na u y'a yira k'a fɔ min ye seliba don yɛrɛ ko o bɛ bɛn juillet kalo tile 31 kɔni ma Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔni na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko Kayi maa dɔ taara jiwoyo kɔni fɛ ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirana k'a fɔ ko juillet kalo tile 20 kɔnɔna la Sero ni ale bɛ Kayi mara la ko nin ye kamalen dɔ de ye ale kɔni taara jiwoyo fɛ ayiwa ko o kɔni kun ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la ni makofɔlen ale kun y'a lajɛ ko a bɛ se ka tɛmɛ ni moto de ye ji la sabula san nalen ji ye tiɲɛni kɔni kɛ ka yɔrɔ kɔni fa o de kun na ale kɔni y'a lajɛ ko ale bɛ se ka tɛmɛ n'a ka moto ye ji ayiwa o waleya de senfɛ ni makofɔlen kɔni tununna ji la ale kɔni kibaruya ma dɔn min yɛrɛ ye yen dugulamɔgɔ o kɔni wulila k'a ɲini o kɔni taara bɔ ni makofɔlen kɔni su de kan ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min bɛ yen o de ye k'a fɔ coronavirus banakisɛ kibaruyaw kan minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kɔnɔ olu kɔni ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min ye u y'a yira k'a fɔ min ye juillet kalo tile 21 ye maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra coronavirus la an ka jamana kɔnɔ k'o ye maa 2 ye maa 1 kɔni bɛ yen nɔ ale kɔni fatura maa 5 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni nɔgɔyara ayiwa an bɛ don min na ko bi coronavirus banakisɛ bɛ maa hakɛya min na Mali yɛrɛ jama o kɔni bɛ taa maa 2,477 kɔni na maa minnu kɔni bɛ yen nɔ n'olu fatura ni bana in sababuya la o kɔni ye maa 122 kɔni ye maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni ala ye lafiya d'u ma o ye maa 1,856 kɔni ye an balimaw ni ne kun ye bi kibaruyaw ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la